ashira hela alaka kile hela alaka sabnya alaka jama jini mani alaka ndama so me kolomba alaka kishamne alaka bekena ka gada bo fulikene alaka beso ka ngosa somana awula o aganda tosike yagasu commune la yimo tani ni o munu sera kini soro na do lu wele ndo foro o la kuma awul ku ye no mun ko ye wisaso sera aba salikoma ambe dum wati ni jongo mana mbena maji uma o onda kunyi femunye o kuma no bena udadula nungu wawa nini awbekini kinyi o kuma na agato ta minye ango tomala ningal mimbe amu fna fe ambo fna simula o kuma na jabke ka kena amfana kan o de awuli kunyi na o fna sela ofra kan ta nye frike sokono nafanda ala sakasa ko Aga, mais moi ta fini au B au lycée. Tu vas do kai. On est goro jam mo ça. Goro butala mais kama to te kili parce que on a mobile là. Do je go na ne so là. Après mi ay baro de bla. Kaso banana. Do rebe no una to kata sra ni gatri fe ni kumu bala ambe le bedo mais au be no ku na wele dame le fula o da mi folo ka ya panya au pe parce que kuma ka gele iba adabo kibina kuma do ko ni be ya kuma ye o la ba o lo ke chele kuma ye parce que adama de da amani lebna to kuma na kuma bla gane bolo kuma na kuma ko ba do fo mu manguna ko donc ni bo ya panya au ke ni ina do wala ala panina abe ko ni fo vraiment aye an ko jamolo kabini ya afa anyana ko chala vraiment aye ko bo dola aye bismuna ka ina ko an wala yoka an be dikena ma aba apola timina kadi halsa ay bambala fene be au bolo mais fene mo min do ay rotado ana amunu jena miniti kene gono mi ba ko ba do no ala ka kambe aya ko to mana ala ka samanja e jima ala ka dama jima ala ka dama ma qurbashi ala ka no o bele ne be ala ka sisi nye ba mi be to la ko ala ka ano ya nye ba mi be to gono ke mala ko ala ka ano ya ona kunte dore ana ko e kiborode to wa ko mi ko ordre du jour kelembe anga nyodon anga abiyo fa pali parce que fin bani e bala mo me be ayi mo yala e ma de kuye peut-être puis e ba akona na wala ka na ilaje na ida e mbali ko no ko na ko a chegani ka wi ka do fala kan do sa ka na yere ya ya de kila jamana am la ba se on moi here lambe ani ana ka kubeke here son ti here la ka uli here la no famia wa begi ga tu ta sora dalo ye fendo ko me sigoro ka barai ke minandi nyame be senege ni daba man timbulo daba nyame mi ta to donc bara bena tabulu bara bena tamina bara bena ketulu on fene bara ke landi wa kala ke nongi bara ke nongi kama kibaru ye journalier gafe mi no gafe grand français a sevene be ana kam ngo ye presse communautaire directeur parce que nigo ko kibaru ye fenkeleni ne bi bara garo mi nyemu wala ambe journal sabali ko café saba folo ye kibaru adam na kibaru dula adam na depuis 1972 c'est un bakrin c'est un qui m'a ouvert sans flanc
o ni bi cɛ o bɛ ni mɛna san 50 bɔ san baara min don baara kura tɛ kibaru bɔlen kɔ yen filakan nana fara n'o ye kabaru ye o baara daminɛna 1983 san 1000 san 90 ani san 8 ani san 3 san 1000 san 900 80 ani 3 kabaru daminɛna la ale kun sigilen bɛ Mopti comme filakan bɛ donc filakan bɛ fɔ Mopti ale kun sigilen bɛ Mopti o kɔfɛ san 1000 san 900 san 80 ani san 9 1989 sabanan nana ka na fara kan n'o ye kibare ye o ye marakakan ye an bɛ sɛbɛnni kɛ mara journal bɔ marakakan fɛ mais Mali kan baarakɛlaw u sera ka kan 13 u sera k'o de la dilan kan minnu bɛ sɛbɛn minnu bɛ fɔ Mali kɔnɔ n'a bɛ se ka sɛbɛn ni baara bɛ se ka kɛ n'a ye kan 13 mais moyen ko kɔlɔlɔ sɔrɔ cogoyaw o kama an tɛ se ka 13 bɛɛ la baara nka an bɛ yɔrɔ min na komi bi arajo o de la an b'a ye télévision na ni journal banna tubabukan na kanw bɛ tugu a la kan dɔw bɛ tugu a la journal bɛ kɛ olu la an ka kanw na bamanankan b'a la kan caman b'a la bon hali tɔgɔsɔ n'o ye ɲamakan ye o yɛrɛ fana ye kan ye min bi na ni kan min sɛbɛnnen don ni baara bɛ se ka kɛ n'a ye gafew bɔlen b'a la kosɛbɛ mais ni maa ma ye kibaru kalan cogo faamu n'i sera ka kibaru sigi fɛn faamu i bɛ se ka tɔgɔsɔ kan kalan i bɛ se ka ɲamakan kalan baliku kalan na a tɛ gɛlɛya yɛrɛ donc o ye fɛn min n'an b'an k'o to kɔ balo ko Itali n'a ka kan Suisse n'u ka kan Allemand n'u ka kan diɲɛlatigɛ yɛrɛ la jamana si tɛ se ka taa ɲɛ wari kan na o fɔra wa ɲɛdɔnbagaw y'o ɲɛ yira mɔgɔw la o de kama Mali depuis 1960 ni Mali ye indépendance ta Mali ye an ka kanw na baarali kɛ jɔsenbere dɔ ye baara o baara ni mɔgɔ wɛrɛ de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛyaw b'a la gɛlɛya caman nana a kɔnɔ mais n'a ta o ta komi anw de ta don an b'an ka saraya o la kama ne bɛ baara yɔrɔ min na n'o ye ne ka baara yɔrɔ a bɛ relevé a tugunnen bɛ baara yɔrɔ dɔ de la n'o bɛ f'o ma ko AMAP AMAP ma se ka saraya baara la hali privé dɔw y'a se k'u b'a daminɛ olu ma se AMAP de tora sera ka taa n'a ye parce que AMAP ye gouvernement ta ye donc a bɛ impôt min sara gouvernement ye o impôt de bɛ di an ma an bɛ baara kɛ n'a ye ka journal dilan k'a di aw ma ka se ka bɔ fiɲɛ de la donc aw ta de don an bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ bi an bɛ ka kɛ anw de an minnu bɛ impôt sara n'o tɛ an baw an ka cɛ minnu an tɛ impôt sara an t'a ka ca kumaw la an tɛ impôt sara n'i y'a mɛn i bɛ impôt sara i sigilen don bon mɔgɔ sigilen don an bɛ ŋanamu fan bɛɛ fɛ an si sigilen don an minnu bɛ sow kɔnɔ yan nɔ togodaw la ni aw sigilen bɛ yɔrɔ kelen ni aw ka baara bɛnnen bɛ sɛnɛ ma aw de bɛ impôt sara wa jamana dulonnen bɛ aw de la kama mun na ko ye mɔgɔ y'o fɔ aw ye o de don mɔgɔ mun fɔ aw ye o de don an b'o fɔ aw ye k'a da kan pour que an bɛna fɛn min fɔ aw ye aw k'a faamu taaɲɛ bɛ nin de la kibaru ye journal min an ni CMDT mɔgɔw tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ mais gɛlɛya nana don a kɔnɔna la parce que fɔlɔ a kun bɛ kɛ direction an ka direction ba o ni CMDT direction ba de kun bɛ a ko latigɛ o ɲɔgɔn cɛ musaka min b'a la u b'o di an ka ɲɛmɔgɔw ma directement donc olu bɛ an bɛ journal dilan a bɛ caya yɛlɛma nana don baara la parce que o wagati CMDT mɔgɔw kun bɛ centre d'alphabétisation baliku kalanyɔrɔ ninnu CMDT mɔgɔw de tun bɛ o lawaleya mais o nana bɔ CMDT mɔgɔw bolo donc depuis o bɔra olu bolo baara gɛlɛyara olu yɛrɛ fana bolo ka se ka kibaru cari maintenant ni anw y'a bɔ an bɛ taa d'u ma a cari cogo t'u bolo a bɛ t'u bolo so kɔnɔ komi ɲama donc finalement ko bon min don olu b'u sen baara o ye baara jɔ ni anw ye bon baara jɔlen don an sɔrɔ an fana ma pɛrɛ o baara jɔ kama a kɛra gɛlɛyaba ye a kɛra jɔlenba ye mais dugu mana kɛ cogo o cogo taafan kan ka y'a la bɔda kan ka y'a la an wulila an yɛrɛ ka an jɔ an bolo la parce que mɔgɔw ɲini min bɛ se k'an dɛmɛ baara la o de kama balo komi ale tun b'a baara la kɔrɔlen gɛlɛya ma don a la ale tɛna ka ko ta n'a disi ye
na kota ni baye ibin na semnete zone ko na bi kutala mara ni ko la mara na niyo ni be ki warla bi balo de note sabsa adabla la ndio ko mais balo de le mais adora avec a seke pour ya stade al san ki warla sika tanya donc o fait ni awre kana fo la parce que na manye balo ne chesse de no parce que chesse de adab akadi ulle note maklen se ko donc o kama ngoni sisan no on la banjo ni ka aufana matang kana ki wal tuani ko ani semnete mo te balla parce que ça mais sisan no ban kala mo ba no ko on ne no banjo donc kara to jwa na la sona jeme be suma anni do ma do no ki asika do fara baraka worum na fa folo jamana ni amene mo ya aminia ka ki mo ke ana fa folo ni comme mo tra bo mo la ni wal kan oh oui centre bu bahele mo kala mais ni mo kala kala njela ni ma fenda ma femimbe kala ni na to ko laba ambe akora ni na se mo oui kora mo bon na mo ko activité ta na le prochain ni mo de kala ni ma fenda ma se ga to ba kala to ba kala ay sigi dem nu kala laba mi na ko ay semaine mi damne alawa me de se semaine na donc hali ni mata wala ko sama sana de parce que ale fenfen ga du kala na we mo ko mi ba hakila ko hale ba do ta sa ta donc hali mo ta do ne ka sa ni utiki ode ne ko si baye min ba du muslo kama jamana ni on jatim ne ko donc am fe no gla ba di bal ko kala do min ba to ko kala ko we ti wori on a eu go dans 1972 à Baroussia. Donc, fin de barbe qui va los fla, il faut savoir sugar barbe. Follow Jamana qui va là. Le dame de barbe, vraiment barbe, le muscle de barbe, qui va là bas. Flana ni ani Sénégal ni mo mais nous sommes là nous sommes pas mais Sénégal ta golo wakati ile matabulu kama mara tabulu ndige mara tabulu kwa mo ko barose ambo ko ara mo ko sira barose bon sisa mo sumara ko sura ni fa amache amajo ko mais o be fe mi ni an signa ka ni mo ko sira signa na oui ko mo ba ko dala sama mo ma ko ko dala mais anye tabu pra mo dala bo matama on peut avoir à la ensemble donc au fin de la c'est comme il faut faire le faut avec la oui nous là faut le regarder donc tout à fait pour avoir une nous ah oui pour que comment on l'a passé au même puis tu vois nous faut alors sur les gamins ni si ça nous à la pour le gamin comme il y a un sauvé car ça fait donc ni comme ni à ni la pour essayer de la en les positions karbe na naye yamaso amna di ko za kone ma aleba ateni ka na sigema ya temina do akola awari suro awar sara kan no samono ke manani amba ko kalo ko ke manani sam o kelen albumi ni ba sa busaba ni fla busaba ni saba awar macha bon o kunti ateka ko o bisaba ni sabai bo wala de jamana be employee sara no for ne madam pro na ai awe employee sara o employee to absela so note ni wo ko journal de la qui va faire ni ma faire bi woro o woni be berti o me la faire bi sabani mwani campagne be a je bi woro la o mwani campagne o de tare no vraiment do o sa ni outdoor scavo comme ça au moins les gouvernements c'est là pour ça ma subvention de venu donc ni il to passe ambe management bora amba ko luke mbalo bana senga timpo seria ambe ko luke kalo tabla katu ko mbalo ta ko tala secteur de basso de ça là
o fana kelen se ka kuma na aw bɛ se ka don olu tɛ bila kari kɔnɔ ka ko ne ma kari mana se a kari b'a jigin ko ne b'a ta k'a cayi bɛɛ b'a sɔrɔ donc a kɔni ka d'an ye vraiment an y'a bila yɔrɔ min na an k'a ta ye an bɛ ka se k'an nafa sɔrɔ donc ne ko n ko ni i ka coopérative an tɛ coopérative ta an tɛ coopérative c'est à dire an tɛ coopérative tɔgɔ ta i tɔgɔ c'est à dire Musa Kulubali karamɔgɔ Kulubali Seydou Kulubali an bɛ baara kɛ ni o de ye maintenant o liste bɛ dilan cogo di e min ye coopérative ɲɛmɔgɔ ye e de bɛ liste dilan sisan ka liste di anw ma i bɛ n b'a fɔ cogo min i bɛ liste ci président ma président bɛ liste ci ne ma komi balo b'a kɛ cogo min na ni mɔgɔ min ko k'a bɛ don a la balo b'u ka liste kɛ a bɛ ne wele téléphone na a bɛ liste di ne ma téléphone na ne bɛ liste ta ni ne ye liste ta liste ba de b'an bolo an bɛ baara kɛ ni liste ba de b'an bolo abonné bɛ tɔgɔ bɛ min na an bɛ a fara o kan comme ça ni journal bɔra bɛɛ tɔgɔ de bɛ sɛbɛn ka journal kan Seydou Kulubali bɛ sɛbɛn a kan a ka i ka yɔrɔ jumɛn voilà Seydou Kulubali Samɔgɔ o bɛ sɛbɛn mɔgɔ mɔgɔ b'a coopérative la bɛɛ tɔgɔ bɛ sɛbɛn i ka journal kan k'a bila k'a kɛ koli ye k'a ci n'a nana feere t'a la karisa ta ye nin ye karisa ta ye nin ye karisa ta ye nin ye maintenant ni wari bɛ sara a bɛ sara o sara cogo de la e min ko k'i bɛ don a la n'i jɛnna n'a ye maintenant ni wari bɛ sara cogo min na bon ne tɛ se ka o jaratigɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ aw yɛrɛ kan n'a ma ɲɛ n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ bɛ fɛ ka don a la donc aw bɛ wari lasɔrɔ so a ka wari bɛ sara cogo min na maintenant n y'a fɔ cogo min na n y'a fɔ n'i ko k'i bɛ fɛ ka don individuellement i bɛ se k'a sara Orange Money fɛ i b'a ci ne ma Orange Money fɛ ne b'a ta ne b'i ka reçu bɔ ni journal ko bɛ na le ma i ka reçu fara i ka journal kan k'a bila ka na d'i ma donc siga t'a la k'a fɔ i ka wari min taara wari sera se yɔrɔ la a sara cogo la reçu filɛ nin donc i bɛ ka reçu garder i bɛ ka journal sɔrɔ kalo kalo bon n'a y'a kɛ groupe hali n'a y'a kɛ groupe ye groupe liste de bɛ na ni liste nana an bɛ reçu kɛ liste mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ kelen k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a fara liste kan k'a segin ka na maintenant ni coopérative de ko k'a bɛ fɛ k'i abonné o ye abonnement kuru kelen aw bɛ taa bila peut-être secrétariat la coopérative secrétariat la min bɛ fɛ ka kalan o k'a kalan yen nɔ o ye coopérative jɛ ye coopérative ko a bɛ fɛ ka journal ta a ka tɔndenw ye donc a bɛ bila min an b'a kɛ cogo di a bɛ gérer cogo min na o ye fɛngɛ mais ne kɔni bolo n'o papier de don a bɛ komi union bureau union secrétariat la ni union ye abonné journal la sisan union ka journal mana na a bɛ bila secrétariat la maa maa bɛ na ci la yen nɔ o bɛ ni sigilen bɛ ten yanni ka to sigilen ten i bɛ fɛ k'i fɛn dɔ kalan ten donc i bɛ journal ta i b'a kalan n'i bɛ taa i b'a bila o tɛ taa ye o foroba fɛn ye mais i ta o wari n'o bɛ sara o n'a sara cogo don a n'a di cogo don i ma. karamɔgɔ b'a na hakili la min ye bon ne bɛ misali ta yɛrɛ kan ne yɛrɛ to secrétariat kɔnɔ kuma dɔ y'a sɔrɔ balikola bɛɛ b'a fɛ i ka mɔbili ka kalan ne ka avis donc balikola tan ɲɔgɔn tun bɛ yen donc an tun bɛ wari sara o bɛɛ de tɔgɔ la ka taa ni kɔrɔ nana an b'a tila olu ni ɲɔgɔn cɛ ni kɔrɔ tɔnɔ nana a bɛ kɛ tɔnɔ la siɲɛ donc ni o ɲɔgɔn don o ye labɛn de y'aw de ɲɔgɔn cɛ so kɔnɔna la yen ni aw bɛ bɔ k'a latigɛ donc bi fɛ ka mɔgɔ hakɛ ka kalan kibaru la mɔgɔ mugan don ni aw yɛrɛ bɛnna o kan o bɛ se k'o kuma sɛbɛn n'a aw bɛ tɔnɔ nana o b'a tigɛ a siɲɛ kelen o ye sokɔnɔ bɛnkan de y'aw ni ɲɔgɔn cɛ quoi n'o tɛ fɛn ye jumɛn ko de ye mɔgɔ kelen kelen o de don. ne ka min la bon ne taara so ka taa ɲɛfɔ ni mɔgɔ min sɔrɔ k'o lisi kɛ bon ne nana ni lisi ni wari ye ni se ka lisi ni wari feere dama wa ou bien. bon komi n bɛna kunnafoni min di aw ma o ye a laban ye mais a bɛ e n'a fɔ anw mago bɛ o de la yanni ka sira di ɲɔgɔn ma jamana cidenw aw de bɛ taa jamanakaw bɛɛ wele ka sigi mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ la dɛ musow bɛɛ lajɛlen sen b'a la ko anw kɔni nana ci la a kunnafoni sɛbɛn kɔrɔlen dɔ tun bɛ yen ko kibaru an b'a fɛ a ka ɲɛnamaya parce que a taara sa yɔrɔ de anw dun t'a dɔn yala 400 don kalo kɔnɔ kalo na sina san kɔnɔ excusez san kɔnɔ 400 don san kɔnɔ yala e b'a fɛ ka don a la wa
Jege ebe dolawa. Shaka ebe dolawa. Joseph ebe dolawa. Wote mɔgɔ saba ye wa? O mɔgɔ saba la. Ni wari b'a bolo sisan a b'o fara ɲɔgɔn kan. Kɛmɛ naani. Sigiyɔrɔma saba o tɛ ka kelen kɛmɛ fila ye wa? I b'o tɔgɔ ta ka n'o di nin ma. N'a dira nin ma i ta bɔra la. I ta sen t'a la. N'i ye kalo kelen kɛ i bɛ ka kibaru sɔrɔ kalo fila kɛ n'a minɛ. I bɛna ko nin cori a minɛ kan na dɛ. Donc san mɔgɔ fana bɛ ten aw mɔgɔ wɔɔrɔ min bɛ yan a bɛ taa a la o cogo la dugukolo fana bɛ ten kebeni bɛ ten korotiw fana bɛ ten kazanso bɛ ten yangaso bɛ ten donc ni aw bɛnna la an ye ɲɔgɔn ye cogoya min na aw bɛ bɛn la ka don kelen di ko ma ko na kunnafoni min nana kalo tile 20 alamisa kalo tile 25 a jaabi filɛ o ye an b'a fɛ ka don kibaru la wala wari t'an bolo nka i b'an tɔgɔ sɛbɛn ni san nana yɛlɛma an bɛ wari fara ɲɔgɔn kan a kɛra sɛ feere ye o a kɛra jɔnma feere ye o a kɛra kɔrɔ feere ye o an bɛ wari fara ɲɔgɔn waati ma ka d'i ma ne de bɛ jɔn kungo ye ne de bɛ taa nin nɔfɛ ayiwa ne ka mɔgɔ k'i ka kibaru d'u ma nka wari t'u bolo dɛ n ka mɔgɔ bɛ layiru d'i ma a bɛ kɛ i n'a fɔ juru de don ni u y'a ŋaniya sigi o b'a di ma a tɛ kula dɛ a nana ye a ko bɛ ne ni de cɛ n'a fana ma sɔrɔ layiru la a bɛ nin cɔmɛ nin fana bɛ ne cɔmɛ e layiru ta o kana wari sara ka kibaru bila d'u ma a bɛ min aw minnu kɛlɛ min kɛ aw tɛ bɔ kalama o donc kunnafoni min tun ka kan ka laban o ye nin ye k'a fɔ ni aw bɔra yan a ye taga a lajɛ dusuma na CPCO avion ne ko basi tɛ an ye aw ci a ka essence sɔngɔ filɛ o ye ayiwa kibaru min filɛ o ye an de bɛ jɔ ni a ye parce que baarakɛminɛ de don aw m'o kalama dɛ o yɔrɔ de y'a ɲiniya ko u b'a kɛ baarakɛminɛ ka di aw ma. Bende o ko bɛ bila ayiwa numéro joli bɛ yen nɔ ni a bɛ se o kɔrɔ numéro 5 numéro 6 numéro 7 an bɛ se o kɔrɔ ne kɔni t'a fɛ a ka caya parce que ne b'a fɛ ni minnu bɛ na vraiment o k'a kalan ne t'a fɛ mɔgɔ tan k'a ta k'a sɔrɔ ka taa fili kunna o man di ne ye ni aw y'a kalan hali ni aw y'a kalan a bɛ se ka mɔgɔ tɔw kuma fɔ an y'a mɛn nin yɔrɔ masina mɛn na nin bɛ taa parce que tuma dɔw la bɛɛ kamana kunnafoni bɛ k'a la. I bɛ taa sɔrɔ jamana dɔ kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ a poids kilo 300 kilos a tɔgɔ bɛ yen nɔ wala i bɛ taa sɔrɔ muso dɔ bɛ yen nɔ a ye den 7 wolo a tɔgɔ bɛ yen nɔ a bɛ jamana o bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ ko min bɛ to cogo la ka di n ye minnu ko o bɛna kalan a kana CPC to o ka wari bɔ gansan n'u y'a san a k'a kalan ko ne ka min fɔ ɲɛna u ye minnu mago bɛna jɔ a la o ka taa dusu suma na o ka ko segin na ka na a fɔ ɲɛna k'a fɔ ayiwa an mɔgɔ hakɛ in na an ma gɛrɛ la n'i y'a kɛ o cogo la ne nana ko cɛla den wele an ma a baara kɛ ani kelen bɛ segin ne kun bɛna ɲininkali min kɛ yala anw mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ est ce que an bɛɛ kun bɛ se ka kelen kelen sɔrɔ bi ka t'o kɛ publicité ye wa. awɔ i ka kuma in ye kuma kɔlɔnma yɔrɔ yɛrɛ ye mais comme an bɔra yɔrɔ caman na ka sɔrɔ ka se yan an ye échantillon di ɲɛnama ma to yan bilen mais an kɔni nana ni calendrier caman ye a min bɛ est ce que an tɛ voilà dama bɛ yen nɔ dama bɛ yen nɔ n'i y'a karaba n ko n'a nana ka to yen ala k'a kɔnɔba caman sɔrɔ sa an ye yɔrɔ dɔ fɛn dɔ ka wara ka na dama bɛ yen nɔ ani calendrier caman calendrier kɔni hakilina da se ka dɔ sɔrɔ mais journal problème t'a la an bɛ kalo min na n'i taara n bɛ wali kelen dilan comme n bɛ lisi compliqué ka taa n'a ye donc n bɛ koli kelen dilan lisi hakɛ la voilà donc o bɛ lase o ye kɛ misali ye. diɲɛlatigɛ in a ma nɔgɔ mɔgɔ bɛ jɔ i yɛrɛ n'i mɔgɔ wele n'i ma mɔgɔ y'i kɔ nka i bɛ da i yɛrɛ n'i ye mɔgɔ wele n'i ye mɔgɔ y'i ɲɛ kɔrɔ jagoya o y'i jarifa ye ninnu bɔra ka na kunnafoni mun di an ma bi sɔgɔmada in na kunnafoni barikaman don kunnafoni nafaman don anw y'a dɔn ko nin tanya bɛ anw na anw dɔrɔn tɛ dɛ fédération yɛrɛ bɛɛ confédération bɛɛ nin tanya de bɛ an na parce que mun na m'o fɔ secrétaire bɛ anw cɛ ma bi
tiɲɛ la ne di ka la ni la ka sɛbɛn la fɛcogo ya lajɛ ni ba ye ala ka sɛbɛn wɔɔrɔ sɛbɛn bɛ sɛbɛn n'an bolo an y'a di sisan sisan aw ma ko fisi a b'a lafa ɲinɛ san kɔnɔ na n'i y'a jateminɛ n'i ye sɛbɛn minɛ k'a kala sɛbɛn yɛrɛ de bɛ ka kuma e n'a bɛ kuma e n'a bɛ kuma kɛmɛnikaw y'o seere ye baara fɔlɔ kɛ o ma ɲɛ filanan kɛra ne ye fɛn min f'u ye o y'a fɔ ko tiɲɛ la an b'a faamu nin cogo in na n ko wa an ma kalan an ma sɛbɛn de kala n'o tɛ n'a tun sɛbɛn in kala ne ta kuma kɔfɛ baara daminɛ daniya tɛ sɛgɛsɛgɛli ba ye aw bɛɛ bɛ o cogo kelen de la a ye sɛbɛn ninnu sɔrɔ donc o da kelen de don secrétaire a ka ye kelen kɔnɔ yan président ka ye kelen kɔnɔ yan kalan de tɛ ka kɛ mɔgɔ kun bilen aw bɛ kalan min kɛ b'u ko wari n'i b'an wele ka nin tɛ wari di a ma an ti na fɛn bɛɛ tɛ wari ye wari tɛ fɛn yɛrɛ bɛ sɔrɔ i n'a fɔ n'a ɲɔgɔn na n'an ye nin sɔrɔ nin kalan ɲɛna ko bɛɛ kelen-kelen y'a sɔrɔ ko tɛ se ka mɔgɔ si kɔnɔ ne ye nin dɔn nin nafaba de bɛ yen wa ne y'a dɔn de tɛ yen wa ne bɛ kibaruya mɛn kibaruya mun bɛ fɔ journal 10 heures kɔfɛ ne b'a lamɛn komi aw caman b'a lamɛn cogo min na aw ɲɔgɔnna secrétaire ni secrétaire kɔrɔ olu de bɛ kan ka sɛbɛn ni k'a ci kibaru ma o kuma na o jaabi kelen de bɛ se yen an b'a dɔn an bɛ kɔrɔ kiri bɛ fɛ jaabi dɔn an b'a dɔn an bɛ kɔrɔ bɛ jaabi dɔn an bɛ yafa jaabi dɔn a bɛ sɔrɔ kibaru fɛ aw fana bɛ se ka kɛ komi o cogoya ka sɛbɛnni kɛ mɛ ni aw jogo sira dɔ dun a fɔ de ko anw minnu ɲuman ko an k'a ɲini ka na an k'a fɔ a tɛ an k'o ɲɛɲini fɛn o fɛn mɔgɔ t'a ɲɛ kalan de y'o dɔ ye min tɛ tunu pewu ni a nafa tɛ fɔ ka ban n'aw ye sɛbɛn in ta ka sɛbɛn in kala ka s'a la aw na mɔgɔ wɛrɛ kalan sɛbɛn in na kalan fari falen don kalan bɛ na kura ye journal a ma na bɛn a y'a fɔ cogo min na sɛbɛnni de kun a kun bɛ na olu ni sɛbɛnni de kun b'a kɛ ɲɔgɔn fɔlɔ mais o baara banna sɛbɛnni tɛ senkɔrɔ o la kibaruya tɛ mɔgɔ si ma bilen donc o tuma an y'a ye ni kibaruya in ne a kɛra nafa ye tuguni ko aw yɛrɛ de bɛ na a bɛna jɔ aw de ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛ dɛ n b'a fɔ ten anw de ta ye ka ɲini ka na ye aw de b'a fɔ ɔhɔ ninnu nana ka ɲɛfɔ taama bɛ kɛ sira sanfɛ o y'olu jira anw de la o siraw aw kɛlen ka taama kɛ ka n'o da joli la ne bɛna da jɔ modeste de la modeste ni ninnu cɛ la o kuma n'o wolo fɛ ni aw ka décision de di bien fo donc ne kɔni b'a ɲini aw n'aw taara so a fɔra de ko mɔgɔ lankolon tɛ na yan mɔgɔ min tɛ mɛrike tɛ na yan n'o tɛ a fɔra ten journal yɛrɛ ne ye adamaden seere ye journal ye muso la den boloci ta la a y'a ye a b'a den ko ni a se ye a b'a ka na tobi a b'a ka sɛbɛnni kɛ ni sen fɛnɛ i y'a ye journal n ye journal di a b'i bolo yen ok donc o tuma o n'a ɲɔgɔnna de ka ca kabako kabako fɔ cogo min na ne de bɛ se k'a fɔ cɛ n y'a ye aw bɛ se k'a fɔ nkalon ne bɛ se k'a fɔ ko nin ye ne seere a bɛ journal la n y'a ye télé fɛnɛ de la mɔgɔ caman bɛ yan min y'a ye muso ye donc o tuma na journal bɛ se ka kɛ sababu ye a ma foyi tiɲɛ ale ma muso in ko fɛn min ka gɛlɛn ma c'est à dire k'a fɔ k'ale y'a kɛ mɔgɔ laseliya o ka bɔ a la ale b'a ka baara dɔ bɔ a la nka n'i y'a ye a ma ka don den nka a ma ka taa yɛrɛ la dɛ ale mako bɛ fɛn min de la ale y'a a ɲɛsin o de ma ordinateur b'a bolo n'a ye sen don a la ale yɛrɛ b'a ɲɛsin o la an bɛ kɛ ko ten an kan ka se fɛn min n'a nafa bɛ anw kan bi ni sini hali n'an tɛ na an bɛ se ka yɛrɛ ɲɛnabɔ mɔgɔ bɛ se ka jaabi bɛ ko le gansan wa parce que o b'a fɛ bɛ ko le dɔn ni e nana sɔn an sigi baro la i bɛ n'i sigi e b'a dɔn i bɛ n'i sigi an fɛ cogo min na n'an ye baro kɔni i bɛ n'i da don baro la i b'i da don ni da don kun tɛ baro la i b'i da bɔ a la nka n'i y'i da don baro la wa ne bɛ n'a dɔn ko tiɲɛ ko nin tɛ mun kɔ e ka baro kɔsɔn parce que i bɛ ka jaabi min di tiɲɛ la nin kunnafoni tɛ nin ne bɛ da la k'a fɔ kuma ko i kunnafoni ka tɛmɛ ne kan wa mɛ laban bɛ ko to kɛra koyi donc o tuma an k'a lajɛ an ka ɲɛfɔli kɛ a ka coopérative ye a kɛra mɔgɔ kelen ye a kɛra coopérative ye a kɛra union communale ye an ka don ba in n'an ye fɛn sifilɛ bamananw b'a fɔ ko lelege miɲɛ ka don lelege wa yɔrɔ neni i bɛ ko jiginna o tɛ n'a jara a yɛrɛ k'u bɛ don a la yen a bɛ taa yen donc o tuma an k'a lajɛ.